An balima aw ni yan kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko G5 maaw tarata don tɛmɛlen olu tun ye sema maa dɔw minɛ Niger ni Burkina frontière la ka d'a kan k'a fɔ G5 mɔgɔw ka fɔ la olu kungo ko olu ni sema maa ninnu bɛnnen k'olu yɛrɛ t'u ka patrouille la sa ko papier foyi tun tɛ sema maa ninnu bolo min b'a jira k'a fɔ k'u kan ka ye nin yɔrɔ masinama in na k'o de kosɔn k'olu ye fɛɛrɛ kɛ ni ka tigɛ k'u la ayiwa u tun bilalen don Gawo gendarmerie ka bolo kan sema masinama mɔgɔ ninnu ka porte parole min bɛ yen olu tun ye ɲinini kɛ G5 maaw fɛ sa ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka maa ninnu bila ko ka d'a kan k'olu ka kɛlɛkɛcɛw de tun don ayiwa fɛnɛ ko u tun bɛ mobili min na ko u ka taamasiyɛn tun b'a la k'a jira k'a fɔ ko sema maaw don an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa fɛɛrɛ kɛra ni ka o maa 8 ninnu labila ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ bingannikɛla dɔw tun nana binganni walew siri an ka finitigiw la ayiwa u ka bingannikɛ wale hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko force barkhane n'o ye tubabuw ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yan nɔ olu ye fɛɛrɛ kɛ ni ka hélico dɔ wuli ni ka taa an ka finitigiw dɛmɛ u ka bingannikɛ wale in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko olu ye farapuw kɛ ni o farapuw kɛra sababu ye bingannikɛla ninnu olu bolila k'u ka boli kɔnɔna na an ka finitigiw sera ka moto 2 minɛ o la ani mine anti-char ani maramafɛn caman kan filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa halisa o bingannikɛ walekɛla ninnu k'u bɛ ka taa u kunfɛ ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la